Malactif la ma bela jeni nyafuma amodo de ngaka fo kami me kalo kile duru la samba fla ni ngol fla o konna la of bismillah anga 3 minutes info masala kono e bi la semba mbolo ka do mo te do de ka yira ka fo les produits de première nécessité bela jeni ba ka maka fo ko no piru yere le no koso be ni wakati nina nga gouvernement kon tu prix do fixer mi ba to ko be ko respecter ko te ko nyama saka te me ma o bolo chogu na ma ti ndele ka fo la selu mu kon sena ma kala bankolo mara la yira ka fo ko tulu ko ni litiri ko ni be do bolo keme fula ani bina ni do da ba fede keme fula ani bioro o ye wale ni ka kala baro ko ka o toro ko sebe o ko fe kala ko la fana yela ka fo ko pomme de terre ko fana kilo be ka fede bishegina derme bishegini ay la ka fo ko lo la pomme de terre kilo mi ta kem dorome biduru ani biduru anduru nyogon na bibi na yela ka ta fo dorome bishegin ko na la ni yela do ye mi ka population doucement ka se ko sebe ko autorité ma ka se ka bo hala ma ka fo kai a fora ko ka do ko fe on pili la mama do be no ali bi o lu ko ni bu ka pili ko ni maintien ou yela ka pili la pili munu fana ba to gera ko ni se ma o konna la ama fo o kambe